Auni yang ma bendwil doglan chukudu kunsigi bogo nyuma. Benefunti kuyarba nyakili. Haba sauda kuyarba nyakili France kana namba foma ku Niger ale kayen kujugu. Hulba kuyarba nyakili France kana namba foma ku fenugrec. Huile d'olive no zeituni. Huile de coco ni diɲɛ bɛɛ da bɛn b'a kan ko bi kunsigi bɔ. An bɛ kɛ fɛn ninnu bɛɛ kɛ barama kɔnɔna na n'a sɔrɔla helba n'o ye fenugrec ye n'a mugu de b'i bolo i bɛ se k'o k'a la ale sɛnsɛn de ma nɔgɔn dɔɔni. N'a sɔrɔla tulu wɛrɛw b'i bolo i n'a fɔ situlu i bɛ se k'olu bɛɛ fara a kan. Situlu yɛrɛ ye ɲɔgɔn tɛ ɲɔgɔnmanda ye bɛnduli ko ta fanfɛla la. An b'a sigi ta k'a ka tobi miniti 5 bɔɲango i kana na ɲinɛ a kɔ dɛ ɲana a bɛ kanga ka yɛlɛ sanfɛla la. A bɛ pɛrɛnpɛrɛn dɔɔni i bɛ to k'a lama. Miniti 5 kɔfɛ an b'a jigi k'a bila a ka suma. Bendwil dabɔ kun ye kunkolo sogo de ye waasa a ka don ne kunkolo sogo la ka ɲɛ. Nin pɛn suguni de bɛ ne bolo ne b'a kɛ nin kɔnɔna na k'a kɛ n kunsigi dugumana na. O la kunsigi dugumana b'a nafa sɔrɔ kosɛbɛ. A sumalen ɲuman an b'a kɛ barani dɔ kɔnɔ k'a bila yen nɔ semaine 1 bɔɲango i b'a ni kɛ fɛn ninnu bɛɛ to ɲɔgɔn kan waasa u ka se ka wuga la ka ɲɛ. K'a fɔ n b'a kɛ n kunna tulu ye siɲɛ 1 a dabɔndenw kama dɛ a dabɔn bɛ bɛndwili de kama. I b'a k'i kunkolo la ka musɔrɔ meleke la n'a y'i ja i bɛ se ka mana kɛ k'a meleke fɔlɔ ka sɔrɔ ka musɔrɔ meleke la k'i kunkolo to a funteni na ɛri 2 n'a y'i ja ɛri 1 ɲɔgɔn yɛrɛ a ka ɲi kojugu. Ne b'a kɛ n kunkolo la semaine kɔnɔ siɲɛ 1 kuma dɔw la ne bɛ semaine 2 kɛ k'a sɔrɔ ma kɛ n kunna nka kalo n t'o kɛ abada k'a sɔrɔ ma kɛ n kunna. Ni mɔgɔ minnu y'a utiliser k'a dɔn k'a ye u nafa a ye n'a fɔ commentaire la waasa a k'a to maa tɔw k'a essayer. Aw k'an bɛɛ. Aw ni yan ma situlu ni sɛfan bɛndwili don ale bɛ kunsigi magaya k'a kolo sinsin ka biriyansi d'a ma n'o ye k'a manamana. N'a sɔrɔla i kunsigi ka ca i bɛ sɛfan den 4 ta an mago bɛ jɔ jaune dɔrɔn de la. N'a sɔrɔla i kunsigi t'o bɛɛ bɔ i bɛ se k'a kɛ den 2 dɔrɔn ye. Situlu kuyarba ɲɛ 4 bɔɲango i yɛrɛ b'a jateminɛ i kunsigi hakɛya bɛ min bɔ n'a y'i diya i bɛ se k'a tɛmɛ o la. An bɛ tasani dɔ ta an bɛ sɛfan ninnu bɛɛ ci ka ji jɛman bɛɛ bɔ a la an mago bɛ jɔ nɛrɛ dɔrɔn de la. An bɛ sɔrɔ k'an ka situlu fara kan k'a ɲami ɲɔgɔn na. An b'a ɲami ɲɔgɔn na k'a sɛbɛkɔrɔ gosi fan fiye ka duuru. Nin ye an yɛrɛ ka po kungurunin de dilantɔla y'an fɛ tantɔ. Basabu a bɛ kunsigi magaya kosɛbɛ ka biriyansi d'a ma n'o ye manamanani ye an mago bɛ manamanani min na. Maa minnu yɛrɛ kunsigi ye waga kunsigi ye i mana n'a pɛn a si de bɛ bɔrɔndɔ ka jigin a ka ɲi o ma kosɛbɛ. A b'a to si bɔnba in bɛ dabila kunkolo la. Komi aw yɛrɛ ɲɛ b'a la a donna ɲɔgɔn na ka ɲɛ n'i ka situlu jalen don i b'a yelen dɔɔni fɔlɔ. Wa hali an bɛ se k'a dɔɔni mun an tɛgɛ la o b'an tɛgɛw fana biri ye kosɛbɛ. An bɛ sɔrɔ k'a k'an kunkolo la sa k'an kunsigi bɛɛ labɔ. I b'i kunsigi tila 4 ye k'a daminɛ dugumana na ka se f'i kunsigi nungu ma. A bannen ɲuman an bɛ mana kɛ k'a meleke fɔlɔ ka sɔrɔ ka musɔrɔ siri a la. Miniti 30 ka taa ɛri 1 na n'a y'i diya i b'a tɛmɛ o la yɛrɛ. Aw k'an bɛɛ. Aw ni yan ma astuce kungurunin min bɛ maa kunsigi fin k'a kɛ mɔni aw bisimila. An bɛ thé noir kuyarba ɲɛ 2 ta k'o kɛ ji kari bɔɲango la n'a y'i ja i b'a tɛmɛ o kan. An b'a bila ka wuli. Miniti 10 bɔɲango kɔni a kan ka se. Ni min dilantɔ filɛ nin a astuce bɛ kɛ ni thé noir de ye aw yɛrɛ b'a dɔn thé modèle ka ca. Thé vert bɛ yen thé noir bɛ yen nɔ. I b'i jija a ka kɛ thé noir ye o de b'a to i kunsigi bɛ fin. Thé noir bɛ recette naturelle fɛ min bɛ maa kunsigi fin kosɛbɛ. A wulilen ɲuman an b'a bila kɛrɛfɛla la a ka suma. I b'a to a ka suma ka se hakɛ ma hakɛ min i yɛrɛ kunsigi b'o kun i kunsigi golo kɔni. A sumanen ɲuman filɛ nin an b'a sɛnsɛn sisan ka sɔrɔ k'a kan kunkolo la i kunkolo kolen jɛlen pasi ni shampoing ye walima safinɛ i bɛ sɔrɔ ka n'a k'a la i kunsigi ɲiginen dɛ i b'a k'a la dɔrɔn k'a sanango ale bɛ kɛ sanangoli laban ye wa k'a fɔ ko n'i kunkolo jara ko thé kasa bɛ tugu a nɔfɛ abada. Nafa wɛrɛ caman bɛ thé la min bɛ kunsigi sinsin kosɛbɛ min tɛ fiɲɛ ye dɔrɔn ye. Aw k'an bɛɛ.